Kunungu alamisa septembre kalo tile 22 san 2022 i k'a dɔn k'a fɔ dangarawalew kɔni kɛra ko kura ye k'a ɲɛsin Ɔgɔsɔgu duguma o mun sigilen bɛ Bankasi marabolo kɔnɔna na. Duguma dɔw ka seereya la minnu bolila nin dangarawale ɲɛ ka n'i sigi Bankasi dugu kɔnɔna na sɔgɔmada in na u y'a yira k'a fɔ ko cɛ marifatigiw minnu bugunatigɛ donnen tɛ olu de donna dugu in kɔnɔna na ne ka mugujugu wuli dugu in na waati min na duguma dɔw kɔni kun labɛnnen don n'u bɛn'u ka surafana tow dun. Mugujugu kɔni wulilen kɔfɛ duguma caman kɔni carila dɔw bolila ka dugu bila. I k'a dɔn k'a fɔ dangarawale tigilamaw kɔni selen ka don dugu kɔnɔna na u ye suman marayɔrɔ caman jeni ka sumanw bɛɛ lajɛlen latiɲɛ ne ka taa ni dugu baganw bɛɛ lajɛlen ye. An bɛ waati min na i n'a fɔ sisan an ma se ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ maa minnu bɔnɛna u ni na an ma se ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ o la. Mali finitigilakaw kɔni ye kɛnɛ sɔrɔ nka u y'a sɔrɔ dangarawale tigilamaw kɔni kɛmɛ ka duuru don fiɲɛ na. Hakilina jiginna nin t'a sen fɔlɔ ye dangarawalew ka kɛ k'a ɲɛsin Ɔgɔsɔgu dugu ma bawo a tɛ tɛmɛ kalo 2 bɔɲɔgɔn ko nin dangarawale ɲɔgɔnna kɔni kɛra Ɔgɔsɔgu dugu la. Nin ko in jatigɛ kama i k'a dɔn k'a fɔ dugu min bɛ Ɔgɔsɔgu kɛrɛfɛ n'o ye Nɛma ale ni Sogora olu dugunamaw kɔni caman bɛ ka boli dangarawale ɲɛsiranya ye ne ka na sigi Bankasi dugu kɔnɔna na dɔw yɛrɛ taara Sokura fan fɛ. Bi juma sɔgɔma Bankasi marabolo ɲɛmaaw kɔni kɛmɛ ka lajɛrɛba dɔ kɛ walasa u bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ maa minnu bolila dangarawalew ɲɛ u bɛ se ka sigiyɔrɔ sɔrɔ cogo min na Bankasi dugu kɔnɔna na. Tijani Wederawogo, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro.